aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na k'aw fo k'aw komɛdɔn k'a fɔ aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi tarata juin kalo tile 23 san 2026 Niger jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye sɛbɛnfura don ka u yɛrɛ sama ka bɔ diɲɛ kiri soba ni o ye CPI ye ko ka sabu kɛ laɲini mun ni AES jamana bɛ ka a ta an ka yɛrɛtigiya o yɛrɛ kologiriyali o kadara kɔnɔna la jɔnya wale mun kɛra ni a joli bɛ farafina kan halisa farafina ye a kɔnkɔn cogo suguya bɛɛ lajɛlen na nka kumaw ko o tɛ bɔli kɛ cɛ nka fo ka jamana yɛrɛ k'a fɔ u bɛna wulikajɔw de kologiriya yaasa sarali ka se ka kɛ o koɲɛ in kan Kasim Tarawele bɛna ɲɛfɔli kɛ a ye o la nanzarala jamanaw Europe tɔgɔla don mun ni a kɛra an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Abdoulaye Diop a ye bamaciya walijɔ kɛlɛtigɛlamaw ka damatɛmɛ wale mun n'u ye ka ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma a ye o kɔnkɔn cogo suguya bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔsada in na mun kɛra Niger o kɔnɔna la marabolo kɔnɔna kibaru bɛna taa ni an ye segukaw fɛ yen nɔ taji donna segu kunungo o kɛra nisɔndiyaba ye yenkaw bara nka an segukaw yɛrɛ k'a fɔ ko taji sɔngɔ gɛlɛyalen don olu fɛ yen nɔ kosɛbɛ kajolokaw y'a yɛrɛ k'a fɔ taji ti ka sɔrɔ nin kuma in na kɔkan kibaru bɛna an bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔ u ye Union Européenne ka lasigiden bɛ Burkina jamana kɔnɔ u ye a wele bawo k'a bɛ ka baara kɛ baara minnu tɛ a ka laɲini ye France jamana funtɛni kɛra sababu ye ko ka maa duuru ɲɔngɔn ka o bɔnɛ ani na minnu kun taara k'o ji kɔnɔna la ne de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw bisimila. AES jamanaw ka fɛlɛ ni dabali kuraw o mun ni u ye laɲini ni baara bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa jamana sabaw ka se ka kɛ an yɛrɛ ta ye an ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye ka o gili don o siratigɛ kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ Niger jamana ye sɛbɛnfura don diɲɛ kurukara kiribonba ni o ye Cour pénale internationale CPI bolo kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Niger jamana bɛ fɛ ka bɔ CPI kɔnɔna la bawo ko kiribon in anw tɛ ka an yɛrɛ ye a kɔnɔ bawo ka sanga ni don tɛmɛnenw ye Mali ni Burkina Faso jamana kun jɛra ka cikan don ka ɲɛsin CPI maaw ma ka yɛrɛ k'a fɔ anw b'a ŋaniya ka bɔ jamana ninnu kɔnɔna la kiribonba in kɔnɔ bawo ko kiri in bɛ ka kɛ setigiw de ka kɛlɛkɛminɛn ye ka damatɛmɛ wolo ta ka da setanw kan foyi tɛ bɔ a la o siratigɛ de la CPI maaw yɛrɛ ye a sɛbɛntiya k'a fɔ
juin kalo tile 18 tɛmɛnen ko Niger jamana ka sɛbɛnfuraw olu ye a sɔrɔ sɛbɛnfura mun na ni Niger jamana yɛrɛ k'a fɔ u b'a ŋaniya ka bɔ nin kiribon in kɔnɔna la sɛbɛnfura mun ni a bolonɔ bila ni a kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa bɛ Niger jamana kuntigi général d'armée Abdraman Tiani bolo ko ka sanga ni CPI ka sariyaw ye kuma mun na ni u ye sɛbɛnfura sɔrɔ juin kalo tile 18 ko o bɛ sɛbɛnfura in k'a lajɛ ka jateminɛ Niger ka bɔli ka a baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ san kelen ko u bɛ o de kɛ ka se ka sɛbɛnfura in a laɲɛnɛmaya ka a sɛgɛsɛgɛ ka a kow bɛɛ lajɛlen jateminɛ kosɛbɛ Niger kɔni ye bɔli sɛbɛn mun don k'a ɲini k'a fɔ Niger jamana tɛ CPI fɛ bi u t'a fɛ sini u b'a fɛ ka bɔ a kɔnɔna la ka sanga ni juin kalo tile 18 san 2027 de ye o kow kan ka latigɛ ka a jaabi labanw bɔ ka bin AES jamana bɛ ka fɛlɛ kura mun ta diɲɛ bunakun ka bi fɛlɛ ni dabali mun ni an ka jamanaw bɛ ka kɛ an yɛrɛ damaw ka ɲɛta kama an ka se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan diɲɛ jamana wɔɔrɔw kana foyi jagoya anw da la jamana bɛɛ lajɛlen kana bilalen don bɛɛ kan ka se ka i ka maaw suganti i ni maa mun bɛ baara kɛ ani kulu mun fɛnɛ n'i y'a ye k'a fɔ kulu bɛ e nafa i bɛ don o kulu kɔnɔ ni kulu mun e ka ye ta kɛra ka bɛn k'a fɔ e ka nafa tɛ kulu in kan kulu in ka baaraw bɛ ka kɛ i juguya la i n'a fɔ CPI ni a ɲɔngo yamaruya bɛ i bolo ka se k'a ɲini ka bɔ o kulu kɔnɔ o hakilina de la Niger jamana a ye nin sɛbɛnfura in di ka taa di CPI maaw ma ko Mali Burkina Faso an bɛɛ lajɛlen bɛ kan kelen de kan baw jamana sabaw ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen u ka sigiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani AES siginkan na o y'a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ bankun kan n'an bɛ taa fan o fan n'an bɛ ko k'o kɛ an ka kɛ ni kumakan kelen ye jamana sabaw ka nafa bɛ mun ye wa ko AES jamanaw tɛ jɔnya de fɛ bilen AES jamanaw tɛ mara de fɛ mara mun ni a bɛ kɛ ka dadigi kɛ anw na ka anw joli min ko o kow banna o siratigɛ de la yɛrɛtigiya mun ni a bɛ ka ɲini jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ o de la Niger jamana a ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin CPI ma ka taa sɛbɛnfura don k'a fɔ an tɛ a la an bɛ bɔ CPI kuru kɔnɔna la CPI kirisoba ye a hakilina ni a laɲini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jaabi labanw kan ka bɔ ka bɛn ni juin kalo tile 18 san 2027 ye jɔnya wale mun ni a taara k'a da farafinna cɛɲɛkafuga jamanaw kan kabi jɔnya tilew halisa joliw bɛ yen nɔ a ma furakɛ cɛɲɛkafuga jamanaw ye kuma camanw boloda u ye wulikajɔw caman kɛ k'a ɲini saraliw ka kɛ jɔnya wale jolida ninnu na yaasa u bɛ se ka suma cogo min na i n'a fɔ sariyaw y'a fɔ cogo min na nafoloko sira fɛ nafolo mun kan ka sara olu ka kɛ ani fo ka taa se sarali ka kɛ réparation o baaraw cɛɲɛkafuga jamana yɛrɛ k'a fɔ k'u tɛna dan kuma dɔrɔn ma u bɛna wulikajɔw de kologiriya yaasa ka se ka jaabi sɔrɔ sarali ninnu na Kasim Tarawele a ye ɲinini dɔ kɛ o ko kan kɛba an tɛ fan fɛ ka jango lajɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi wula in na an bɛna jida min sɛnɛ ka o ye farafinna ka jɔnya waleyaw degun minnu sɔrɔla a la kabi diɲɛ bisimilayi min ye farafinna ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ye wulikajɔw kɛ k'a daminɛ lamisɔn igiw la farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya o ɲinini siraw olu taara sira caman fɛ farafinna ka minnu bɔra ka taa min ye farajalakaw fɛ kɛlɛ hukumu kɔnɔna na maa mafalen minnu sɔrɔla farafinna n'u ye wulikajɔ kɛ k'a daminɛ sɛbɛnnikɛlaw la k'a daminɛ ɲɔgɔnlanbɔlaw la ka na se min ye politiki fɛɛrɛ sigibaw ma min ye jɛrɛjɛkuluw ni jamajɛkuluw bɛɛ lajɛlen ye i se kɛ nin ko in na nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ min ye denkura bɔra ngɔyɔ la k'a sabu kɛ farafinna jamana caman kɔnɔ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra sa k'a yira k'a fɔ jɔnya ye degun min se farafinna ma sɔrɔko ta nasira fɛ dugujukɔrɔntoko ta nasira fɛ min ye seko ni dɔnko ta nasira fɛ ani miiriya ɲumanw ta nasira fɛ farafinna ka denmisɛn minnu taara kɛnɛkɛnɛni ani minnu taara kɛ ka jɔnya waleyaw timɛ ko ka sarali k'a ko la o ma bila da girindala Union africaine fɛ n'o ye farafinna ka kelenya tɔnba ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ jɔnjɔn ye u ka sigi sen kan sango n'o ye san 2025 ye ale y'o ta k'o k'a ka kɛlɛkɛ bere ye jɔnko ala wulikajɔ barika bonyana fan caman fɛ wɔlɔfɔw fɛ yen Bamako yan Wagadugukaw fɛ yen Nizɛrikaw fɛ yen Kɔnɔwarikaw fɛ yen fan caman fɛ farafinna Afrique du Sud bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ ko dɔ kɛra ten degun min yera
gɛlɛya min yera ko fo ka se k'a to sa min ye nasarali o ka don a ko hukumu kɔnɔna na yaasa farafinna bɛ se cogo min na k'a ka hakɛw sɔrɔ o de la sa min ye Gana ye ale y'i kɔ a fa ko in na Ndayi ka taa n'a ye diɲɛseleke naani bankun kan olu yɛrɛ y'a yira sa ko min ye nanzaralakaw ye n'o ye européenw ye k'u ye bingali min ta ka ɲɛsin farafinna ma k'a kan ka sara o de la sa k'a bɔ waleya kuma la pewu k'a ladon waleya la o baaraw daminɛna cɛncɛnfuga jamanaw caman kɔnɔna na min ye nin koba min kɛra tariku kɔnɔna na Burkina Fasokaw ka dugu dɔ bɛ n'o ye Pabere ye Pabere maa 150 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye seko ni dɔnko tigilamaw maa mafalenw kunnafonidilaw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa min ye Burkina yɛrɛ télévision soba ye ale ye jaw bɔ koyi sabula waleya min kɛra babu min sigira Paberekaw fɛ yen u m'a bila dagirinda la koyi farafinna keleyatɔnba ye min fɔ ko an ka taa o sira fɛ ten dɔ kɛra koyi san 2025 laɲini o ye min sabati ko k'a lajɛ sa min ye segili ye o ka sigi sen kan o la sa a yirala k'a fɔ san 2026 ka taa se san 2030 ma ko ka kɛ waati talen kɛrɛnkɛrɛnnenya la yaasa min ye nin ko in bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min jɛgɛrɛjɛkulu min ye kunnafonidilaw ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ka taa se min ye maa minnu bɛ n'olu ye maa mafalenw ye olu ye jateminɛ min kɛ u ko san 10 ka taa k'a lajɛ waleya in a bɛ se ka sigi sen kan cogo min AES jamanaw kɛlen don k'a ko nunkun ta bi ka wuli ka jɔ kɛ sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye sarali ye a bɛ se ka don sen na cogo min na min ye jɔnya waleya ye kɔlɔlɔ min se ka bɔ Faransikaw yɔrɔ ka bɔ nanzaralakaw yɔrɔ ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma o degun bɛɛ lajɛlen an'u ye dugukɔnɔ nafaw tɔnɔmadali minnu kɛ maaninfinw ninnu bɔnɔni min kɛra a la sɔrɔko ta na sira fɛ ko k'a lajɛ a ka sara n'a ma ɲɛ a bɛ sara fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ sigi o la sa o ka jate minɛ musakako ta na sira fɛ min ye Faransi ye ko hinɛna tɛna na ye a ko la sabula waati min a bɛ jɔnya waleyaw kɛ a ma miiri a ma tamaki farafinna jamana caman bɛ bi olu ka sɔrɔ olu dulonnen don Faransi la hali bi o waleya in bɛ sen na o la sa Paberekaw fɛ yen u y'a yira sa ko min ye baara in ye a bɛ se ka taa sira min fɛ wasabulon n'o ye AES wasabulon ye k'olu ka wuli ka jɔ kɛ ka jɛkulu sigi jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min na sigi cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na nin ko in na a bɛna tali kɛ fɔlɔ maaninfin yɛrɛ ka hakɛ i ka adamadenya o min donna ngalama la k'o lajɛ min ye i ka fasodenya ye ka kɛ n'i ka tariku n'i ka politiki baaraw ye ko k'a lajɛ sarali ka kɛ o la Paberekaw y'a yira sa k'a fɔ u ka communiqué ba in kɔnɔna na ko min ye jɛkulu min sigitɔ filɛ nin ye a ta tɛna kɛ ko jamanaw cɛ siran ɲɛnabɔ kuma mugu in ye dɛ sariya ko min hakɛw ko min ye waleya ye ka wuli ka jɔ kɛ sa farafinna yɛrɛ bɛ se cogo min na k'i bolo da a ka sɔrɔw kan o ka sinsin o la sa AES jamanaw Mali Burkina Niger olu kɔni kɛlen don ka ko in nunkun ta bi ka wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min Farafinna bɛ bila a ka hakɛ kɔnɔ i n'a fɔ Nations Unies y'a fɔ cogo min na sabula nɛgɛ ka goni waati min a ka kala waati min o y'a gosi waati ye nanzarala jamanaw tɔgɔla don layɛnɛmali an ka jamana kɔnɔ yan nɔ journée de l'Europe Abdoulaye Diop an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɔgɔnbɔli misiri a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wale mun ni a taara ka da Niger jamana kan ni o ye Bamancia wale ko o kɔnkɔncogo suguya bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ don in nanzarala jamanaw u b'a kɛ ɲaɲali de ye nka Abdoulaye Diop a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta kɛnɛ in kan a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn mun bɛ nin ko in kɔnɔ an kana dan ɲaɲali dɔrɔn ma ɲɛnajɛ ko dɔrɔn tɛ nka ko tiɲɛ ye mun ye an k'o fɔ ɲɔgɔn ye ka se ka kow lajɛya a ko farafinna jamanaw ha ka ja cɛ nka fo ka jamanaw u bɛ wulikajɔ mun na bi ka se ka lakanako ka a sinsin o lakanako ye a ye mɛn k'a fɔ nanzarala jamana dɔw de kɛ mɛn ka o kɔkɔrɔma don ka kɔnɔna jugu dɛmɛ maramafɛnko ani fo ka taa se dɛmɛ sira wɛrɛw fɛ ka se ka AES jamanaw ka o kɛlɛ Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko juin kalo tile 18 bingani wale mun ni a taara ka da Niger pankulu juguyɔrɔ jori amani kan an b'a ye k'a fɔ bingani wale in juguw tɛgɛ bɛ a bolokɔrɔ ani fo ka taa se janfa bɛ ko in kɔnɔna la janfa mun ni a bɛ an kɛrɛfɛmaw ka fara kɔkanmaw olu dun bɛ ka u da don ko la ka sɔrɔ u man ka da don mun na ni o ye fɛn mun ye u k'u da bɔ a la ko nin waati in na
wulikajɔw bɛ ka kɛ farafina jɛngɛfuga jamanaw fɛ ka se ka an ka lakanako ka a sinsin wa ko jamana wɛrɛw koɲɛw ni o ye diplomasi ye ɛsi jamana ye kan kelen mun fɔ ani an y'a laɲini ka bɛn ni keleya sira mun ta ka nin fɛnɛ ka jɔnya ka o bɔ an ka maa si tɛna fɛn jagoya an da la ko o koɲɛw dɔw de yen bɛ ka kɛ gɛrɛntɛw ye ka da ɛsi jamanaw kan abdulaye jɔb ka kɔrɔfɔw la nin kɛnɛ in kan nazarala jamanaw tɔgɔla donba journée de l'Europe a y'a yira k'a fɔ ko a sera tɛ sa ko f'an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye bawo ko gɛlɛya mun ni a bɛ tiɲɛ ka fɔ ka jamanaw la n'an taara kɔ dɔɔni an b'a ye k'a fɔ a bɔra kabi libi jamana de kɔnɔ OTAN nana ni u ka kɛlɛbolow ye ka na wale mun kɛ libi jamana kɔnɔ ni o kɔ kɛra sababu ye maramafɛnw carila ani fɔ ka taa se bamaca wale ni jɔkɛ wale tigilamaw olu fɛnɛ carila farafina jamanaw kɔnɔ ko o wale buruburu ni o gungunu ɲɛya ni kɛra sababu ye ka na ni kɛlɛ ani fɔ ka taa se jafara wale tigilamaw ye cɛɲɛgafuga jamana caman kɔnɔna la ko o wale in an kan o kɔnkɔn sugu bɛɛ lajɛlen na wa nanzarala jamanaw kan ka fara cɛɲɛgafuga jamanaw kan ka OTAN ka nin wale in k'a kɔn ani fɔ ka taa se jamana minnu bɛ ka u yɛrɛ yira bɛɛda la bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin bamaca wale jɔkɛ kɛlɛ tigilamaw ma ko bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka o wale ninnu k'o kɔn ka o jamanaw kɛlɛ abdulaye jaabi ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ bingali wɛrɛ min n'a bɛ ka da farafina jamanaw kan hali sini an bɛ o walew kɔn wa ko AES jamana tɛna an kun siɲɛ maa si ye an tɛna an munumunu foyi da la ni fɛn fɛn kan ka fɔ panpanapaki an b'a jɛlen fɔ wa an labɛn bɛ ka baara kɛ ni bɛɛ lajɛlen ye nka baaraw bɛ kɛ bonya ni karama ani nafa bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na n'o tɛ AES jamana k'a fɔ ko e bɛ nana anw papa ni nafolo walima ni ko wɛrɛ ye bagabagalikanw k'o tɛna AES jamana foyi don baaraw bɛ ka kɛ bɛn ni keleya ani ɲɛta kuɲɛlajan ka o yakubaya jamana sabaw olu kɔnɔna la don ani maaw ka wulikajɔw la segukaw bara ko u ye u tɛgɛ da baga dɔ kan a bɛ fɔ min ma ko cyanure don ani cɛbalen minnu bɛ yen nɔ ni u ka munumunu salo ka bon kosɛbɛ ko in kɛra ka sanga ni juin kalo tile 22 ye karidon ko nɛgɛ kanɲɛ 15 waati don ani cɛbalenw ni o y'u ka section de recherche et d'intervention ni o ye SRR ye olu ka wulikajɔ de kɔnɔna la segu sekɔrɔ u ye mɔbili dɔ ye mɔbili mun ni o sigara la u taara mɔbili in najɔ ka a larawi kosɛbɛ cyanure bɔrɔ 100 ɲɔngo ni o ye 50 kilogramme bɔrɔ 100 ɲɔngo ye ko ni o bɛ t'i jɔ fo tɔni 5 la o ye o bɛɛ de bɔ ni mɔbili in kɔnɔ ko wulikajɔ n'a bɛ ka kɛ ni baga in ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ a bɛ tiɲɛni kɛ ka ɲɛsin an ka sigidaw ma wa a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛnɛyaw tiɲɛ ha ka ja ka sata yɛrɛ bɔ a la ka maa faga ko nin baga in u kɛmɛ k'a dogo kosɛbɛ jɛgɛ karitɔn kɔnɔ k'a kɛ n'a fɔ jɛgɛ don k'a don bɔrɛ kɔnɔ nka ko don ani maaw ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka wulikajɔw kɔnɔna la u sera ka taa tɛgɛ da ni cyanure a camanba in kan wa ko wulikajɔ bɛ kɛ don ani cɛbalenw fɛ u ka ɲɛmaaba inspecteur général Cheikh Amala Jalo ale ka hakilina kɔnɔ yaasa minɛnjuguw ka olu doni kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ polisilakaw ye wulikajɔ kɛ Kayi premier arrondissement polisilakaw ni a ɲɛmaa bɛ commissaire principal Dawuda Sise bolo u n'u ka cɛbalenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa u tɛgɛ da binganikɛla maa 2 kan siganama maa 2 ka sanga ni juin kalo tile 21 ye maa minnu ko ni damakasɛmɛ caman donna u kama wa jalaki binna a kan k'a fɔ k'u bɛ taa maaw ni u bololafɛnw daraki polisilakaw ka wulikajɔ de kɔnɔna la u sera ka taa tɛgɛ da ni maa ninnu kan wa ko u ka wulikajɔw kun ka bon kosɛbɛ ka ni diboli o dancɛ ni a ɲɔngow la u tun bɛ taa bin maaw kan ka maaw bololafɛnw ka o daranki wa ko sɛbɛnfura minnu yera u bolo a ka ca kosɛbɛ tuma bɛɛ u b'u yɛrɛ kɛ maa sugu wɛrɛ ye ani ka fara u ka bingani wale fana kan dɔrɔgu suguya min bɛ yen ni o ye chambre indien ye o fana caman sɔrɔla u bolo u kun kɛn bɛ ka mun sɛbɛkɔrɔ dogo ani ko maa ninnu ko ja bingani wale dama tɛ u bɛ dɔrɔgu affaire ni a ɲɔngow ɲɛnaminimafɛn a cogoya ninnu ko u bɛ o fana caman kɛ o siratigɛ de la ko u ye maa ninnu bila kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ka se ka ko kungo na ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ko nin ko in ye polisi ɲɛmaaba ni o ye contrôleur général Yusuf Kone ale ka hakilina ye a ye mun di a ka cɛbalenw ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka lakana ka a sinsin kebamete fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci
wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda segukaw fɛ yen nɔ kunun ko tɛnɛ juin kalo tile 22 taji citerne caman o donna ko a donni kɛra nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin segu marabolokadenw ma baw ko nin waati in na taji gɛlɛya tun gɛn bɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ ka maaw ka ciw bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ka munumunu salo ko gɛlɛya kosɛbɛ nka taji in donni a kɛra nisɔndiya ye segukadenw bolo mɔptikaw fɛ yen nɔ marabolo ɲɛma général de brigade dawuda danbɛlɛ ale ka ɲɛmaya kɔnɔ u ye baro kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ mun n'u y'a kɛ tajiko kan bawo ko gɛlɛya mun bɛ yen nɔ k'a lajɛ fɛlɛn dabali mun ni u bɛ sen na wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ marabolokadenw fɛ ka taji di jamana kɔnɔdenw ma ha ka ja mɔpti marabolo ka se ka o baaraw kɛ ni taji nana a kan ka tilan cogo min na bɛɛ lajɛlen kan ka ta sɔrɔ ko nin ɲɔgɔnye in kɛra o kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wulikajɔw kologiriya maa fɛn bɛ tajiko bunakun kan taji kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ k'i magoɲɛciw ɲɛnabɔ an sɔngɔkaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ka taji sɔngɔ yɛlɛla bawo ko butelinitigiw maa caman b'a sɔrɔ olu mun bolo ko u tun bɛ ka litiri feere 200 nka nin waati in na u y'a kɛ 240 ye nka ko fɛn mun ye station ye olu ka sɔngɔ ma bɔ a nɔ la olu bɛ ka feere foroba sɔngɔ la nka kuma dɔw la station a sɔrɔli ka gɛlɛn o la kosɛbɛ maa caman bɛ a sɔrɔ butelinitigiw de fɛ nka nin waati in na k'o de gɛlɛyalen don kajolakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko taji yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ kunun ko juin kalo tile 22 ko taji kun kɛn bɛ yebaleni ye kajolakaw fɛ yen nɔ bawo ka sababu kɛ ka bɔ Côte d'Ivoire ka don kajolo maaw tun bɛ taa taji ta cogo min na ani taji kun donni ka nɔgɔ yen kosɛbɛ nka ko fɛlɛ mun bila n bɛ sen kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka lakanako ka kologiriya ani ka ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ o de kɛn bɛ sababu ye taji feerelaw tɛ ka taji sɔrɔ n'a kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya lase kajolakaw ma nin waati in na maaw ka baaraw caman jɔlen don minnu salo gɛlɛyan bɛ ka sababu kɛ tajiko gɛlɛya ye bananbakaw ye sanuya ni bɛsɛya wale dɔ labɛn yaasa ka se k'u ka kanifɔw ka fasodingɛw bɔgɔw labɔ ka ɲamaw bɔ o kɔnɔ yaasa samiya mun filɛ nin ye ji kana tiɲɛni kɛ maa si bara o ko in bilala sen kan bananba sifinnakaw ka jɛkulu conseil communal olu fɛ ani mairie ka hakilinaw bawo ko samiya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kan ka i ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka san ka cɛndaw ka olu kunbɛn kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye burkina faso jamana kɔnɔna la burkina faso jamana ɲɛmaaw ye nanzarala jamanaw ka kulu union européenne lasigiden ka a wele ni o ye Philippe Bronchen ye bawo ko ka sanga ni a ye wale dɔw kɛ wale mun ni o t'a ka baaraw ye burkina faso jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye u ka kɔkancɛw minisiri ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ale de ni maa in o ye ɲɔgɔn ye bɔgɔ jɛdilen kan k'a yɛrɛ k'a fɔ burkina ye jamana kan labilalen ye u man ka u da don ko la ko mun ti u ka ko ye a ka kan u ka burkina faso jamana bonya u bɛ kuma walima u bɛ wale fɛn fɛn kɛ a ka kɛ wale ye wale mun ni juguyakan tɛ a kɔnɔna la ka taa o kangada gɛlɛn da ni maa in ye Congo RDC jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Ebola banakisɛ ni u kun bolo ko a bantɔla don a tilala ka segin ka na tuguni ni a bɛ ka maaw kamana gan bawo ko nin kɔsada in na Ebola banakisɛ yera maa 1 ni maa 3 de a la a ye maa 200 ni maa 54 a kɛra o sata ye ko kabi ko yɛrɛ daminɛ o kuma ye tile 1 kɔnɔ o de kɛn bɛ ka RDC Congo maaw k'u kamana gan ko wulikajɔw o ka bila sen kan halisa ka se ka banakisɛ in ka kɛlɛ Ethiopie jamana premier ministre ni o ye Ahmed Abiy ye ale kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ a bɛ se ka sigi gouvernement ɲɛmaaya la a sigi ko sabanan ni o ye 3e mandat ye bawo ko wulikajɔ mun kɛra karidon yɛlɛma mun ni a donna a ka fangaɲinitɔn fanfɛmaw ka ko kɔnɔna la a ye k'a fɔ yɛlɛma in o bɛ ale dimi fan fɛ bawo o bɛ se k'a to a ka mandat sabanan ka o sɔrɔ gouvernement o ɲɛmaaya la Faransi jamana kɔnɔna la maa 10 ɲɔngo ko olu de bɔrɔna o ni na karidon k'u to ka t'u ko bawo ni waati in na funtɛnilatɔw kɛn bɛ ka Faransi ka denw sɛgɛ o funtɛni mun ni maaw bɛ taa
a ɲini ko o ni na hinɛ ka t'u ko ji la ka se ka sumaya sɔrɔ nka o jiw kɔnɔna la yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni ji ka dun kosɛbɛ maaw ka munumunu salo o de kɛ bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase protection civile maaw yɛrɛ k'a fɔ k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa si kana taa ji fan fɛ maaw minnu bɛ ka maaw sauver ni kɔlɔsilikɛbagaw tɛ fan mun na u ka se ka taa u yɛrɛ kɔlɔsi jango ni funtɛni lagatɔ kuma in na ji ka tiɲɛni kana se ka kɔlɔlɔ lase maa caman ma Angleterre jamana premier ministre Keir Starmer ye a ka walansɛmɛ sɛbɛn ka o don kunungo tɛnɛ ka ɲɛsin wasabulon ɲɛkɔrɔ a kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ a bɛ to gouvernement ɲɛmaaya in na fo ka taa se a ka fangaɲinitɔn ka falenni ma bawo ko fangaɲinitɔn o kan ka maa wɛrɛ bila a nɔ la n'o kɛra a bɛ sɔrɔ ka a jɔyɔrɔ bila nka ni waati na yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni a bɛ démission ni o ye walanbila sɛbɛn in k'o bila ka bɔ premier ministeriya la Canada jamana kɔnɔna la maa saba nin tora muguci wale dɔ sen fɛ maa mun na ni polisilaka kelen bɛ a la u ka kin mun bɛ yen nɔ ni juifuw bɛ yen nɔ montre ko maa dɔ nana dɔrɔn ka na marifa bɔ ka marifa ci maaw la polisilaka mun nana ka a kunbɛn o polisilaka o tora a la ani maa mun tun bɛ ka nin wale in kɛ a fana u y'a faga ko a ka marifa ci sen fɛ sifinaka dɔ o nin tora a la o mun ye maa nana masumalen o m'a min o m'a bɔn o kɔrɔfɔ de da ɲɛnɛmayara u ka nin yɔrɔ in montre polisilaka ɲɛma fɛ ni o ye fadi dɔgɛri ye kiba jamana kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ko dɔ kɛn bɛ mun bɛ ka kibakadenw ka u kamana gan kosɛbɛ bawo ko jamana ɲɛmaw kɛn bɛ ka jamana sɔrɔ siraw ani fo ka taa se jamana nafolow ka a baarabaw bɛɛ lajɛlen fanba ta k'a di kɛnyɛrɛyew ani diɲɛ jamana wɔɔrɔw ma k'a sɔrɔ foroba cakɛlaw olu ta fanga ka dɔgɔ a la kosɛbɛ o siratigɛ de la o ko in Amérique jamana ye bagabagali kɛ k'a fɔ ko olu bɛ sɔn ka na finitigilakaw bila ka taa kiba n'u ma jamana sɔrɔ siraw ta k'a di foroba cakɛlaw ma bawo k'u kɛn bɛ ka foroba cakɛlaw kumaniya nafolo ma k'a ta k'a di kɛnyɛrɛye dɔw ma ani fo ka taa se diɲɛ jamana wɔɔrɔ ma k'u kan ka o wale dabila jamana nafolo a ka kɛ jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛw de ta ye ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kibaru sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ani ce anw sugantili la ka se ka kunnafoli sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan an ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoli wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL.